ko kalunte kito ka sokono kilal du te fo gerte malla awo gerte kero no le parce que je mango ako minne ikalo ga asimi ko tan no fi mo ye aku ya famia ku to ka sokono kilal ako minne gere ko te mali ko ko yi oho ako afla na muye kero ba mage ako minne ikalo ka fo militaire français ye o esa mercenaire sake militaire mercenaire ye kero ba ko lu le bloki ba bubu badu kono ko yi le bubu ko ka militaire fini bla ay o tuma la yande mo ko be esa ko ni okoni seba kutoka sola uboyi numbe anyere demena ya ulunde buka sinu bla ka bloki badu ka jalamu meleke ka golu wilanga militeruka kuyo yo kutoka jala Kero no ale le demango akwa sema nanye muye akuya ye kidali kono keriba minye pisi no avion molisira nuye keriba bushikon lawla kidal anan la minina ako chamam balde bora minye kalo ka fo sanu ani aywa ka luguro namo vonye ko che nika panai akuyo ye kuto kidal kasobona kasolengo azumi gocha anan ramau keriba ako ikalo ka fo négociation kelim gira ku labo keriba kuma blada ngiri la koy numéro mena ko bi anye ni ngom numéro mena ko bi a poti mo ko sa krefe folo numéro mena ko bi a amela ay wanni wala jabala dum ka fam ako mi ikalo ka fo azimi ko ta anano be moye keriba ko ikalo ka fo depuis o wati depuis kaso kono ako mi ikalo ka fo oni franji ako le divon consommer. Ça va te dire ça. Oui. Vous avez ça? Ah ouais. C'est le même parce que les gens ako ni ata kalage ako ni ajini ko tai ani annavemau faut que ça c'est akapre minji ko ani président goro bandauma ako siga kuntala koi utise ka ben sabula ajini ko ta annavemau o makule sake dore kama koi wala le fanga mena oh donc ni kamana da nyela ya fa mun kamara na nyela akoni ya dagalaye akoni ya kule sa folay no kala aywa ekalo ka fo samba fla ani samwa kaliba ko o kala kada oreka kule sa flana kaliba zuma ke kwa jini ko ta anan no vemau ako mi ekalo ka fo bandawne mutawani olu chumbu fala zumamina anika bele bla usemoro ko kan ne ko jemi toare ku ye ako franji willa ka jemesta ka balasta ka diempe de nyola ako ante jiko shi abada ni ba manji wala mawye antake abada ni maliya ke amango kilo tole agoni ya dakalaje aleko a ikalo ba fo anye colonel ye anye arme mawye anye minye oyambo ame ni no fe sisa aw koko ani tore ku lo nyona bi amba fe ka sigi ni tore ku ye awa amze ka kere manjogo mi sabula kere te amze ka ben jogo mi ambe manie akono ka daga ba wuliye ka kiye be mena noye on négocie pas avec les yali on négocie pas avec les rebelles kere ba mage ako allez-y comprendre okoni azimi goda akoni ya daga laye akon melo mena koddi kere ba mage kuleta flana o kera ni ka dam munka kere ba ole ikalo ka fo banawni mutawan oluta kubla kreve akwa magedore kama koi amero ne koddi azimi gocha anano gemau kere ba mage uya ye ka fo gene ba jekulu mana akod gelta anwe angoi mezuna nuje ba mawsara ka bo diye fangore be kini ifira anguna oni anyere na bangala kala geja etumana na selezi kana mala bologe esele Oti deme baga jekulu deme baga jekulu min ni bema jena ka je akadi ya mandi ya bina akumala ale fala kam reseleru oti ruye sa kele mo de ali ni zongo akoni ya zakalaje akukuli tablo nan ko fe franji ayo we négociation we jonga bosu beke ajini ko italdala yasa ikalo ka fo avec politicien abolu kuma ila masukoni o nyogon ka ke amenya koi émissaire abora diye fam bebe hakilla jigina mi ikalo ka fo gine bizaw brila o temena koi mbalo wa jumene
o ma tɛmɛ o ye émissaire dɔ Faransi ka émissaire kiriba o bɔlen kɔrɔ kɔ a ka ministre des affaires étrangères fo ka taa se a ka ministre des armées ma kiriba ninnu bɛɛ taga ni ka seginw kɛ koyi hali kɔsa in na min ye a ka kalo ka fɔ chef d'état-major ye kiriba o fana tɛmɛna yan nɔ nin bɛɛ lajɛlen dɛsɛra a ka cidenw Alassane Ouattaraw k'olu bɛɛ lajɛlen dɛsɛra Assimi Goïta n'a nɔfɛ maaw la a ko an y'an to kaso la ka nin ye ko Faransi an b'an bolo di fan wɛrɛ fɛ kira fɛ jɛnɛjɛnɛ ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ émission ninnu bɛɛ lajɛlen dɛsɛlen kɔrɔ ko sa ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Faransi a ye kɛlɛ daminɛ kɛnɛ kan sa kɛlɛkan kɛlɛ o de ye média interposé ye diɲɛ média bɛɛ a tɛmɛna bɛɛ fɛ ni Mali y'a kɛ an bi taa n'u y'a kɛ an bi taa Fadili an fɛ na kosɛbɛ an ka taa ni ka bɔ le reporter kɔnɔ a ka bi bɔlen ye an ka taa Isufa ne fana ka bi bɔlen a bɛ n bolo kɔrɔ a kɔni kunnafoni kunkuruman damadɔ kunnafoni fɔlɔ an bɛ taa Bangasi ani Sevare mara la koyi nin ye gɛlɛya min ni ale taara ka ɲɛsin an ka golo masirilen tabaw ma i y'a fɔ cogo min na dubabu sanga ni wagati fɔ k'o kɛ Maliba in ye wala suko ani dugusajɛ gɛlɛya o de bɛ ka siri ten ni min tɛ sigibagaw kan o bɛ golo masirilen tabaw kan nin gɛlɛya in nin kɛra kunun ko ye kɔrɔ ko ye Sufa min y'an ka golo masirilen tabaw ye u b'u ka baaraw siratigɛ kɔnɔna tuma min na min ye Sevare ale ni Bangasi cɛ ye pont fila bɛ yen Isufa pont ye ni u bɛ wele ko pont Peru ani pont Seko Sufa ni pont fila ni ɲɔgɔn cɛ sa min ye golo masirilen tabaw ka mobili ye mobili min ni ale bɛ wele ko ambulance ale ambulance yɔrɔ ale bɛ taa ni kɛnɛyafɛnw ye o to a ka tagali la sa min ye banbaganciw ye Isufa u ye fɛɛrɛ de kɛ ko ye ka mugujugu k'o labɛn k'a bila ninnu ɲɛ Isufa u ma taa k'a dan ko ye yɛlɛn kɛra mugujugu in ale kan ko ye mugujugu in a kɛra foronfɛn ye ni an ka golo masirilen taba ninnu ye fo ka taa se mɔgɔ 4 bɔɲɔgɔn ko olu bɔnɔni la o ni la Isufa nin ko in nin kɛra kunun ko ye kɔrɔ ko ye Bangasi ani Sevare cɛ o ye gale ye indépendant ale ka bi bɔlen kɔnɔ a da sera ko wɛrɛ ma tuguni o ye jumɛn ye min ye MISAHEL ye n'ale bɛ wele ko mission de l'Union africaine pour le Mali et le Sahel o MISAHEL nin sa ale ka cɛden dɔw bɛ sa minnu n'olu ka baara ɲɛsinnen don sariya ale labato buna adamaden yɛrɛ ma Isufa septembre kalo tile 17 tɛmɛnen olu ye wuli ka jɔ kɛ ko Isufa u senfa ka na an ka faba kɔnɔ yan ka taa kasobonba kɔnɔ Isufa hakaja u kɔni u jabala fana bɛ faba kɔnɔ yan u senfa ka taa kasobonba kɔnɔ k'u bɛ t'u ɲɛ da Sohili Bube Mayiga ale kan ni a bɛ kaso wagati damadɔ bɔ a bɛ an ka kasobonba kɔnɔ yan Bamakɔ yan u taar'u ɲɛ d'a kan kun jumɛn na ko u bɛ taa lajɛ ko a bɛ minɛ cogo min na kasobonba kɔnɔ ko yala ko tagabolo ka ɲi kasobonba kɔnɔ wa ko kana kunnafoni wɛrɛw ɲini kunnafoni wɛrɛ minnu ni olu fana bɛ Sohili Bube Mayiga ale yɛrɛ kan o mana bɔ yen ka kunnafoni wɛrɛ fana ɲini min b'a yira k'a fɔ ko Sohili Bube Mayiga a minɛna k'a datugu kasobonba la a bɛɛ ye ka papier minnu b'a a kun kan ani a minɛkun kun kan ko ka olu lajɛ n'a sɔrɔ olu bɛ ka taga ɲɛfɛ min ye MISAHEL maaw ye sa a b'a dɔn u ko u ye kunnafoni fɛn n'u y'o ɲini k'u y'o sɔrɔ Sohili Bube Mayiga kan nka Sohili Bube Mayiga sa a kɔni halisa a bɛ kasobonba la yen an bɛ kun fana sa kiri o bɛna tigɛ cogo min na Sohili Bube Mayiga a ka ko a laban bɛna kɛ cogo jumɛn na an ye nin bɛɛ fɔ indépendant ale ka bi bɔlen kɔnɔ sabanan sa o ye jumɛn ye min ye 22 septembre ale sera sini do i kɔrɔ ko ye min ye an ka ministre min ni ale ɲɛsinnen do farikolo ɲɛnajɛw ni mɛnjaw ma n'o o bɛ wele ko ministre de la culture de l'artisanat de l'industrie et du tourisme ko olu u farala ɲɔgɔn kan n'an ka gouvernement maaw transition ɲɛmaa maaw ka su belebele k'u bolo da bisu in na ko Isufa a ko i yɛrɛ bɛ se ka i kɛrɛmu u kɛrɛfɛ yen bi o bi kɛ la kɔni k'u bɛna kulonkɛba kɛ su in na kulonkɛba in ale ɲɛmɔgɔya talen don k'o di transition yɛrɛ ɲɛma ma Assimi Goïta ko min y'an ka marabolo fɔlikɛlaw ye ko wele bilalen don olu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma ka taa bisu in na k'ale ɲɛnamaya CCB kɔnɔ indépendant an ye nin bɛɛ fɔ ale ka bi bɔlen kɔnɔ a bɛ bɛn Keriba Sumake Isufa babu ɲana parce que di sɛbɛ an bɛ to a kɔnɔ le reporter a ka bi bɔli
fasiri sɛbɛnba kɛlɛba samake o de i ka dɔn ka Gabriel Cɛnu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni i ka dɔn k'a fɔ Modibo Sidibé n'o ye parti phare an ka wuli a ɲɛma ye a ko président Modibo Sidibé a ko k'a bɔra ni ka ayiwa fari an ka wuli a y'a dɔn k'a fɔ u ka hakilina ni ye bi i ka dɔn k'a fɔ société Wagner kɛlɛba n'a tun ye fantan naani bɛɛ la bi a ko min ye président Modibo Sidibé a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ kumakan minnu n'olu bɔra an ka gouvernement yɛrɛ da u b'u bolo k'o la sabula min ye i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni caman a t'u bolo ayiwa i ka dɔn k'a fɔ groupe Wagner kan koyi min ye i ka dɔn k'a fɔ bɛnkan ye u n'an ka jamana cɛ u da tɛ s'o ma sabula o kubalaw t'u bolo a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi ale Modibo Sidibé n'ale ye fari an ka wuli ɲɛma ye kɛlɛba ko siga t'a la koyi Mali an ka jamana an bɛ yɔrɔ min na bi an yɛrɛ ka se k'an ka partenaires choisir ten sa kɛlɛba dɔ kɛra fɔli la koyi a ko an b'o kɛ mun na n'i ka dɔn k'a fɔ k'an ka partenaires k'an bolo ɲɛsin ma en fonction de nos intérêts kɛlɛba Samake a ko an ka bɛɛ diya bɛ yɔrɔ min ya ka di anw ma kɛlɛba ko an b'an ka baarakɛ woloma sa ani minnu kan ka baara kɛ kɛlɛba k'a woloma i ka dɔn k'a fɔ i ni maa tɛ se ka baara kɛ maa min kɛlɛba k'ale janfa b'ale kɔnɔ waati bɛɛ koyi Modibo Sidibé fara an ka wuli a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni jamana ayiwa i ka dɔn k'a fɔ jamana ka jamanaya jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya kɛlɛba k'a bɛ dɔn nin n'a ɲɔgɔnnaw de fɛ koyi jamana ɲɛmaaw jamana marabaw kɛlɛba aw ka u ye maa minnu ayiwa i ka dɔn k'a fɔ aw dalen b'a la jigi k'a fɔ ninnu ayiwa i ka dɔn k'a fɔ an ka intérêts ye kelen ye an kundennaw ye kelen ye wa an ka faamuyaw ye kelen ye kɛlɛba ko ni o kɛra i ka dɔn k'a fɔ jamana min n'a b'a yɛrɛ ɲini na kɛlɛba k'i b'i yɛrɛ sɔrɔ dɔɔnin de koyi n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min i ka dɔn k'a fɔ Wagner ye kɛlɛba ni a kunnafonibaw t'u bolo mais a kɔni b'a dɔn k'a fɔ jamana min n'o Maliba ye kɛlɛba Mali ka to a yɛrɛ bolo bisa n'a ma ɲɛ ko Mali ye jamana ye jamana min n'ale ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a ta y'a yɛrɛ ye jamana min n'ale tɛ maa ka jɔn na dugu kɔnɔ tuguni o jamana kɛlɛba o kan ka se k'i bolo ɲɛsin ayiwa a yɛrɛ ka intérêt la sa kɛlɛba ne ka kɛlɛ ɲinɛ maaw fɛ o kan ka se kɛlɛba k'a yɛrɛ ka intérêt défend o ma se maa wɛrɛ ka ayiwa a jagoya ka don wo wɛrɛ fɛ ayiwa wo min n'a yɛrɛ b'a dɔn k'a ka kɛnɛ a ka hɛrɛ t'a la kɛlɛba min jɔ yan o de kɛra accord d'Alger la u y'an digi k'an digi comité international Faransi Algérie u y'an digi la CEDEAO a bɛɛ b'a la n'i y'a bi ko accord d'Alger gɛlɛyalen don ko an tɛ se ka fɛn bɔ a la an tɛ se ka fɛn fara a kan parce que bɛnkanw de b'a kɔnɔ hali n'a ma ɲɛ k'i bɛ fɛn bɔ a la hali n'a ma ɲɛ k'i bɛ fɛn dilan kɔnɔ ni maa kelen minnu jɛra ka nin baara jugu in kɛ ɲɔgɔn fɛ ko f'olu bɛɛ ka joli yira an yɛrɛ ka intérêt bɛ yɔrɔ min an k'o dɔn sa ani min bɛ se ka baara kɛ an k'o dɔn min t'a arrangé kɛlɛba nana don o da fɛ o kɔni surtout an bɛ transition de kɔnɔ o tɛ tiɲɛ wa o ye tiɲɛ kɛlɛba an ka taa parce que nin ko a ko cogo di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye fara an ka wuli ye kɛlɛba olu ka wulikajɔ waati bɛɛ jamana in a ka to kelenya la denw ka kan kelen kɔ jamana ye an ka ba don an ka armée la kɛlɛba jamana wɛrɛ t'an bolo Mali min kɔ n'a fɔra ko o armée kɛlɛba ko maaw bɛ sɔrɔ minnu bɛna olu kalan kɛlɛ kɛcogo la baara n'a cogoya la kɛlɛba Samake yala o kojugu ye o tɛ kojugu ye a fɔra officiellement ko Wagner bɛ la armée de kalan an ka fasi la koyi k'an ka ɲɛmaw dɔw lakana o se wa o de fɔra n'a fɔra Modibo Sidibé a y'a yira k'a fɔ ni gɛrɛbu cɛw ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi a ko min ye cɛncɛn jamanaw ye jamana minnu ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ cɛncɛn ka ca u bɔra kosɛbɛ Sahel n'an b'o ko fɔ kɛlɛba Samake a k'olu ka bi u ka wuli ka jɔ kɛlɛba o de y'a u ka jamanaw bɛ se ka bɔ u ka jamanaw bɛ se ka bɔ tɔrɔkɔtɔgɔ la tuguni u bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min ka kɛ i n'a fɔ jamanaba tɔw bɛ cogo min na diɲɛ kɔnɔ a ko a kɛli ka nɔgɔ koyi a ka nɔgɔ a se ka kɛ abada ni jamanadenw yɛrɛ ka hakililaw tɛ wali dusu kɛlɛbaw tɛ kɔ tigɛ wali bɛ kɔ tigɛ wa jamanadenw yɛrɛ ka hakilila u ka wuli ka jɔ fɛn fɛn n'a bɛ se ka jamana
jamana minnu bɛ kɔ bi ka se ka sagosan d'u ma ka ɲɛsa d'u ma a ka se ka kɛ abada ni jamanadenw yɛrɛ ka wulikajɔ tɛ ni jamanadenw ka hakilina kɛ n'i y'a kɛ jamanadenw ka hakilina kɔ an bɛ taa o dingɛ kelen de kɔnɔ. o kɔni Fati an y'a sama ni ka bɔ lɔrɔkɔsɔ kɔnɔ a ka bi boli jaabi cɛmu an ka foli b'a ye an ka taa. Isufa fana ale ka bi bɔlen bɛ bolo min ye Umaru Bari ye ale ka fasiri o bɛ yan fasiri min ni ale bɛ sifinaka dɔ kan ko ye sifinaka min ni ale ka baara ye ŋanamu ye bɔlɔlɔ sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔlɔlɔ bolofara min bɛ yen n'u b'a wele ko Facebook Isufa ko ni sɛlɛku mɛlɛku jara badennin da a bɛ misali kunun ko ye nin kamalen n'u b'a wele ko Mamudu Jabate tɛgɛ da kɛra ale kan 11e arrondissement de police fait u ka ɲɛmaba ni o ye olu ka ɲɛmaba o ye Mamudu Jabate ye Mamudu Jabate sa ale n'a ka jɛkulu Isufa u y'u tɛgɛ da Musa Mayiga kan Musa Mayiga min ni ale kɛlen don ka tagabolo dɔw sigi Facebook sanfɛ Isufa Musa Mayiga in o t'a tɔgɔ yɛrɛ ye ko ye nin y'a kalabanci tɔgɔ de ye kamalen in si bɛ san 36 bɔ ɲɔgɔn ko la ale ka baara ye mun ye ka mɔgɔw k'olu yira ɲɔgɔn na Facebook sanfɛ wa mɔgɔ sugu jumɛn kɔ don cɛ ani muso a bɛ aw yira ɲɔgɔn na aw bɛ bɛn a kan koyi cɛ ni e sɔnna ko e mago bɛ muso de la ko muso ko mago de bɛ la a kɛra heure 1 mago ye o a kɛra tile 2 mago ye o a kɛra kalo 1 mago ye o Isufa ni furu tɛ hakaja tɔ mana aw ja cogo min na sa ale bɛ aw yira ɲɔgɔn na aw yira tɔ ɲɔgɔn na sa aw bɛɛ de bɛ tɔrɔmɔɲɔ de bɔ o y'a sɔrɔ kɛlen bɛ ka photo dɔw ta ka olu bila dɔw yɛrɛ kunkolo da la olu yɛrɛ farikoloninw tagaboloninw ka ɲi Isufa n'a y'aw yira ɲɔgɔn na n'a y'a ka kow ɲɛnabɔ sa n'o ye Ala kota kow ye Isufa yana aw bɛ yira ɲɔgɔn na aw bɛ dɔ di bɛn bɛ kɛ fɛnɛ ni ko ninnu tagabolo ɲana aw bolo aw bɛ tila ka dɔ di ne k'i furu an balakaw de kan la ni ko a bɛ an balakaw sugu olu kɛ cɛlamɔgɔw kan ni cɛ ni muso min yirara ɲɔgɔn na a bɛ tila k'i banba musolakaw kan o k'i jija ka wari caman sɔrɔ cɛlaka in na walasa ka na dɔ wɛrɛ di ale ma Isufa kuma dɔw la ko a b'a fɔ ko fɔ dɔw kana 2000 di dɔw ta ye 3000 ye fo ka taa se fo 6000 la a yɛrɛ ɲininkalen sa polisilakaw fɛ a ye nin bɛɛ de fɔ ko ye ko kuma dɔ la ale n'ale dɔw yira ɲɔgɔn na kuma dɔ la ale yɛrɛ bɛ se ka 6000 sɔrɔ o kɔrɔ ko pogotigilakaw yɛrɛ an balakaw ko o bɛ sɔn ka bugunenba sɔrɔ Isufa mɛnna ka ko la ani tora da la u bɛ ɲɔgɔn da fɛ tɛgɛ da kɛra cɛ in kan ka sababu kɛ jumɛn ye a ye an balimakɛ dɔ ni balimamuso dɔ yira ɲɔgɔn na Isufa olu ka ko tagabolo taara ja ɲɔgɔn ye olu ye sigi ka fɔ kɛ k'an ka nin ko bɔ manamana ko la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ sɛbɛ ye n'an y'a kɛ sɛbɛ ye ko o de ka ɲi ko ye n'a ma ɲa ko Mayiga y'an yira ɲɔgɔn na n'an jara ɲɔgɔn ye an ka Mayiga to ye an ka tɛmɛ ni Ala sira ye i ka di ye u bɛ nin ko kɔnɔ an ka kɛ furu ye olu nalen jasa min ye Mayiga ye Mayiga ale de nana k'a fɔ ko sanga ni waati ko fo ka to ka wari di olu ma ale ma ka sababu kɛ k'ale y'a jateminɛ ko olu bɛ ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn ye don o don k'ale bɛ to k'u ye yɔrɔw la ko k'u ye o ye ko fo ka wari di ale ma ko ye a ye kuma in ka guwan an balaka in da la ale fana ye a ko bila daga kelen da la o tɛ bila o la ale ko nin ko in ye sɛbɛ ye cogo min na i jɔ ne ka sariya tigilamɔgɔw k'olu sɛgɛrɛ sariya tigilamɔgɔw sɛgɛrɛlen an balaka in fɛ sa commissariat di 11e arrondissement olu wulila ka wulikajɔ kɛ u ka ɲɛma n'o ye Mamudu Jabate ye u y'u tɛgɛ da Musa Mayiga kan Musa Mayiga ale tɛgɛ dalen a kan sa o ye Ala ɲininka u taara sɔrɔ k'a fɔ ko a tɔgɔ yɛrɛ ye ko Bore a ɲininkalen sa ko bɛɛ nana ta ka u jɔ a la a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ na ale ka baara ye min ye ka cɛ ni muso k'olu yira ɲɔgɔn na ni aw y'a ka koninw kɛ tuma min na ale ta bɛ di ale ma ale ka balo de bɔ wa ale kɛlen don ka fɛn camanba de sɔrɔ o la sisan cɛlaka min ni e kɔni ko k'i bɛ nin npogotigilaka fɛ Isufa i bɛ 800 dafalen di n'a ko yɛrɛ b'i kun ma kosɛbɛ
kosɛbɛ haka ja I ka dɔ fara o kan nka nin ko in bɛ yɔrɔ min na sisan sa ne bore tɛgɛ dalen don ale kan bi a bɛ fanga ka bolo kan kiri o kan ka tigɛ sababu bɛ kɛ a kan ka ɲangini sira min n'o ka kan kosɛbɛ Umar Bari ale ka laseli don ka bɔ indépendant ka bi bɔlen kɔnɔ babulu nana Keriba Samake l'indicateur du nouveau mal sama ka bɔ a ka bisomɔlɔw la bɔli parce que kɛnɛma la rédaction a ko Keriba Samake Keriba ne dɔw de k'e koyi ala kana i ka taa yuwaru bi Keriba wajirijuma ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye I kalo k'a fɔ maaw ye maa minnu n'u b'a fɔ olu ma ko banbagancɛ wale maaw n'an k'u ma ko jihadistes n'an k'u ma ko terroristes n'an k'u ma narco trafiquants Keriba ko ninnu bɛɛ lajɛlen sɛmɛnen don maaw la bi maa minnu ni cɛnni yɔrɔ yɔrɔw don koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi min ye I kalo k'a fɔ yuwaru ye yuwaru a yɔrɔ minnu tɔgɔ Dube ye Jimmi ani Ndongo Keriba ko nin village saba Keriba Samake k'i kalo k'a fɔ banbagancɛ wale maaw u y'u ka dagaw ta ni ka taa ninnu fana datugu koyi min ye I kalo k'a fɔ banbagancɛ wale maaw ye Keriba Samake sikasi t'a la koyi la charia Keriba ko bɛ bolila ninnu kan bi koyi gɛlɛya dan don o don k'i kɔrɔkɛ ka dɔgɔnin ka pantalon don awɔ o pantalon jante don Keriba Samake wajirijuma ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin village saba kofɔta ye Keriba ko banbagancɛ wale maaw Keriba a ti dugu yɛrɛ la koyi u bɛ micro ni ta ni ka yala dugu kɔnɔ n balimakɛ sigariti fili nka a man ɲi n'an y'a ye dala tuguni an b'i kantigɛ sigariti Keriba ko min ko sabula i bɛ Keriba fɔ nin village saba la koyi hali a tɛ kun Mali la commerçant na a ka n'i ka minɛnw na k'i ɲɛsin o ma koyi Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnw a ye balontan jɔ a ka taa ko ka jɛ aw ka walasa aw sigi balontan Keriba balontan ko jɔra pewu Keriba Samake a ko n'i k'a lajɛ yuwaru a n'a lamini bi a ko ni makofɔta ninnu micro b'u bolo u bɛ don maaw ka du kɔnɔ koyi cɛkɔrɔba e n'i ka denbaya bɛ télévision na ɲɛna e ɲɔgɔn kafiri den tɛ koyi mugu banaw télévision bɛ ci aw t'a lajɔ dɛ u bɛɛ mugu yɛrɛ de don télévision na ka jele fila kɔnɔ ka bere d'a kun ka télévision ko yɛrɛ ban y'a mɛn i b'a filɛ n k'a bɛ yen Keriba Samake wajirijuma ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yuwaru n'a lamini des ordres armés impose la charia dans toutes ces localités an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ sisan o Keriba a y'an ka maa welelen si Lamini Danbele monsieur le maire an ye dugawu ɲini maaw fɛ yan dugawu caman kɛra n y'o de fɔ sɔgɔmada in na n bɛ Ala tanu k'a barika da jɛgɛ fanga ye ji ye si Lamini Danbele a y'a yɛrɛ sɔrɔ bi kɔni a yɛrɛ n m'a fɔ i kunun k'a bɛ pan ka politique la